Bamana lamini e cɛ fara muso ka denmisɛn ani babakɔrɔ Bokari Tarawele an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bɛɛ lajɛlen ka Tiganija Fakoli kunba Fakoli daba a ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ n'ale bɛ Bamakɔ ale tɛ radio si lamɛnni jɛgɛfɔ tɛ kunnafoni bɛɛ bɛ yen de o y'a jo ye ka kunnafoni da wolo Bokari ni an sigilen kɛnɛ kan Bokari an bɛ lamɛnbaaw fo cɛman fara musoman ka denmisɛn ani babakɔrɔ maa minnu b'an lamɛn jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan radio minnu b'u ka fiɲɛ tulukala minnu ka bila an na Bokari an b'a bɛɛ lajɛlen fo k'u ni ce u ka danaya la Bokari minnu tɛ san sɔrɔ juru kɔ maa minnu bɛ n'u b'u ka majɔnw bila an ka bolo kan Bokari ko Ala ka sugu kɛ ntama minnu fana ye ŋaniya siri k'u bilalen n'u ka pilisow ye Ala ka sira labila u ye Ala ka min kɔni wari la nɔgɔya u ye yaasa u bɛ se ka na dɔ fara pilise kan cogo n'o ta tɛ taa wari sabu ni pilise tɛ radio tɛ marché dɛ anw ye privé de an ka fɛn bɛɛ sirilen b'an yɛrɛ la courant da ka gɛlɛn ji da ka gɛlɛn téléphone da ka gɛlɛn impôt da ka gɛlɛn papier da ka gɛlɛn baarakɛlaw sara bɛ yen tajiw sɔngɔ bɛ yen dépense ko dan don o kuma Ala ka wariw nɔgɔya ye Bokari Ala ka to maa minnu bɛ ni fournisseurs don Bokari Ala k'u hakili jigin an na amina yarabi n'an dɛmɛna u b'a ko ja dɛ Bokari Tarawele nin ye baara taabolo ye bi kɔnɔ baara in tɛ kɛ maa saba jɛ kɔ nɛgɛ kɛrɛfɛjuru bɛ Jibi Jakite bolo e ni ne ɲɛmaayaso kɛmɛ ka wakili ta ka dan kan bi tun ye karamɔgɔ daba ka don ye o kuma a sɛmɛ kirikela Bokari ni Ala ni kira sɔnna ma sini juma fatiya karamɔgɔ daba Tunkara ani juma fatiya n'o bɛna i n'a fɔ o ye laadala ko ye Bokari sabu a yera k'a fɔ a ka juma fatiya ni karamɔgɔ ye min fɔ o bɛ minɛ dɛ a ye ŋaniyaw labɛn yanni sini cɛ dɛ e y'a ka kalanden ye wa o kuma e tɛ kalanden ya e ka nin ɲininkali la ye e tɛ kalanden ayiwa e kalandenya wa tɛ kalanden ne bɛ ka kuma Moriya sira kan o ɲininkali kelen de don i ye karamɔgɔ daba kalanden i tɛ kalanden ye i ye kalanden ye Moriya sira kan wa Moriya ma f'i ye i ye karamɔgɔ daba ka kalanden i tɛ kalanden ye ni Faja ma minɛ Moriya sira kan a bɛna minɛ sira kan Bokari munumunu salo dabila sa i ka kuma de ka ɲa kana i ye kalanden ye wa i tɛ kalanden ye kana kuma de gɛn ka don dɔ mani ye o kuma y'a yɛrɛ ban o faamuna karamɔgɔ bɛ ne sɔrɔ k'i yɛrɛ sama ka bɔ kalandenya la o kuma ne ye kalanden wɔlɔsi o kuma m'a ɲini Jibi fɛ ale ka fiɲɛ ni bɔ an sɛbɛn Jabate ko n'i ye tigɛ jɔlen ye bɛɛ a t'a ɲi bolo ne ko bala cogo bɛ di Bokari Tarawele ne bɛ n tigɛ don lundi fana fasiriba o ye Yusufu Kamara Yusufu ko a dabɔra man jugu a dabɔra tuguni o de ka jugu Bokari diɲɛ ma don o don Maliko kuma tɛ fɔ ka ban a ko Mali a bɛ ka fɔri dɔɔni Bokari Mali a laban a na langolonya Bokari fasiriba ko a ko kunu kunnafoni baro dɔ sigira n'o ye Maliba ale kunkanko ye tuguni fasiriba kunnafoni baro in sigira maa min fɛ o de ye commandant Baba Sise commandant Baba Sise ale ye ladilikɛla kɛrɛnkɛrɛnnen ye min bɛ vice président kɛrɛfɛ n'o ye colonel Assimi Goïta a ka baara bɛn bɛ kunnafoni di baaraw ma Bokari ale yamaruyala colonel Assimi Goïta fɛ a ka kunnafonidilaw fara ɲɔgɔn kan a ka ci fɔ an ye cikan min tun b'a da Bokari o de ye ka na fɔ an ye baara min kɛra u fɛ n'o ye camancɛ fanga ɲɛma Bandaw ale ni Mugutari Wani u y'u minɛ ni ka taa n'u ye Kati Bokari kuma ɲɔgɔnya min tɛmɛ n'olu ni ɲɔgɔn cɛ maa t'a dɔn fɔ Ala a labanna ni kuma min ye o de ye k'u ye walan sɛmɛ u ye walan sɛmɛ mun na a ɲininu fɛ u ka walan sɛmɛ ale y'i da don de la kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ Bokari baara in bɛɛ lajɛlen o kɛra vice président ale jabalabala kuluba min y'u ka QG kɔnɔna ye fasiriba ko min ye Yusufu Kamara ye a ko kuma daminɛna ni min ye commandant Baba Sise Bokari ale kɔni ye foli ta ni ka kunnafonidilaw sɛgɛrɛ ni ka waleɲuman dɔn k'a yira k'a fɔ ale ye ciden ye a bɛna kumakan mun bɔ a da ni ka don anw tulo la Bokari ko ye tarafata ni ntori tigɛ don kuma tɛ min kɔfɛ tuguni a ko n'i y'a ye ko fanga yɛlɛma in kɛra a ko u y'u sigi ni ka jateminɛ caman kɛ a ko nin ko in bɛ senna kabini waati jan fili kɛra ɲɔgɔn ka tiɲɛ ma ɲɔgɔn tɛ lamɛn baaraw bɛ ka buruja olu min kɛra sababu ye ni ka président Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga dafiri Bokari k'olu tɛn'u sigi hali bi jamana ka lombo lanban ni ka taa numan fɛ o kuma ko bolo min ye si don mɔɔ la o bolo kelen bɛ si bɔ mɔɔ la
fasiriba ko bɔgɔri n'i y'a lajɛ olu ye kangari caman da kangari mun dara ni malidenw fankirima ma bɔ kalama u yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ bɔgɔri baara kɛcogo juguya kan bɔgɔri ko kangari kɔni a kumakan ma mɛn a ko n'i ye maa ta ka bila baara la ni ka baarakɛ sɛbɛn d'a ma bɔgɔri k'a ka baarakɛ ta kan ka bɛn ni a ka sɛbɛn kɔnɔ ko de ye a ko ma kɛ a ko n'i y'a lajɛ ko yɛrɛsago ko de cayara kalo 9 in kɔnɔna la k'olu bolodengɔni bɛ ɲɛsin maa 2 la k'olu de y'a ɲɛmaa ye Mbandaw jamanakuntigi ale n'a ka gouvernement ɲɛma min ye Mukutari Wani fasiriba ko bɔgɔri n'a dun ma k'a fɔ ko sɛbɛn dir'u ma u ka sɛbɛn mun kɔnɔ ko baara ko n'u dɛsɛra k'o baara malidenw ye bɔgɔri k'olu ye sɔrɔsiw de ye koyi u tɛ maa ɲɛda lajɛ u tɛ dɔwɛrɛ lajɛ jamana kɔnɔna la o tuma k'u b'u jɔ u jɔyɔrɔ la u b'u jɔ u jɔyɔrɔ la o tuma bɔgɔri min ye colonel Asimu Goyita a n'a jɛɲɔgɔn mun ye Ibrahim Boubacar Keita ka fanga dafiri o tuma u wulila o dafirili kelen na tuguni Mbandaw ni Mukutari Wani ka fanga u y'o fana dafiri a ko an bɛ don min na ko be Boubacar Traoré min ye Mali coup d'état 5 san 60 kɔnɔna la bɔgɔri n'i y'a lajɛ ko Mali kɔni tɛmɛnen don farafinna tɔw la dɛ min ye coup d'état ko sira ye a ko n'an kɔni dimina ɲɔgɔn kɔrɔ dɔrɔn anw bɛ fanga dafiri bɔgɔri ko fanga ko tɔ bɛ cogo di an ka jamana in kɔnɔ fasiriba ko Boubacar Traoré n'i y'a lajɛ min ye ni baarabila in ye a ko a kɛra sariya kɔnɔna la ko k'a da mun kan bɔgɔri ko kumaɲɔgɔnya mun tɛmɛna olu ni jamanakuntigi ni ɲɔgɔn cɛ olu ni a ka premier ministre ni ɲɔgɔn cɛ bɔgɔri k'u y'a ɲini u fɛ n'a dun ma k'a fɔ k'u dɛsɛra u ka jamana ɲɛnɛmali la bɔgɔri k'u k'a lajɛ k'u ka baara bila k'a ma kɛ ni wɔyɔ ye a ma kɛ ni gɛlɛya ye a ko baara in kɛra maa min ɲɛna o ye farafinna tilebiyanfan ka jɛrɛjakulu n'o ye CEDEAO ye o ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye Nigeria masakɛ kɔrɔ ye Goodluck Jonathan bɔgɔri ko baara in bɛɛ lajɛlen kɛra o yɛrɛ sen kan wa k'a ma kɛ ni gɛlɛya ye wa k'o yɛrɛ ma dimi a ko la fasiriba ko bɔgɔri ko kɔni kalamani turu baara kɛra kɛcogo ɲuman min na o tuma k'ulu sewara o tuma k'u y'a yira k'a fɔ maa minnu kɔni tun bɛ bolo bɛ baara la o tuma k'u diinɛ n'u ŋaniya k'u ye baara bila o tuma ko baara bilala bɔgɔri a tɔ bɛna to jumɛn ye maa minnu kɔni tun ye yamaruya ta ka d'u ma bɔgɔri kulu de bɛn'u jɔ u jɔyɔrɔ la sa jamana ɲɛnɛmali tɔ la kalo damadɔ min tora kɔ Boubacar Traoré ko baara ni baara minnu nun donnen bɛ o tuma ko tɛmɛ bɛ kɛ n'o baara kelenw de ye an ka jamana kalafili mun tɔgɔ dalen bɛ n'o ye 2022 kɔnɔna ye k'o tɛ bɔ a dɔgɔkɔrɔ abada k'a bɛ k'a waati la o ka ɲi fasiriba ko Boubacar Traoré ko n'i ye kow lajɛ hali be min ye UNTM ye bɔgɔri ko u ni olu ye ɲɔgɔn ye o tuma k'u ye UNTM fo k'o waleɲuman dɔn sabu UNTM maaw olu tun ye laɲini boloda o tuma k'u tilala k'u bolo da u dusu la ni k'u ka grève ka dan sigi bɔgɔri o tuma k'u ye UNTM fo u y'o fasoden ɲumanya baara min kɛ o tuma min ye UNTM maaw ye u y'a yira k'a fɔ ko laɲini mun bɛ olu bolo o tuma ko maa ko tɛ ko jamana ko don min ye fanga kura ye bɔgɔri n'o fana sigira sa k'u ye a bila dakɔrɔ min na u n'a ta o dakɔrɔ kelen na fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ min kɔni ye jamana sariya ye o de tun burujalen bɛ Mbandaw bolo Mukutari Wani bolo a ko n'i y'a lajɛ ko maa minnu t'a sidɔn k'i b'a fɔ ko Mali bɛ ka sɔrɔ ko Mali tun tɛ ko foyi tun tɛ sanfɛ ni yɛrɛsago kɛ tɛ Mali ka sira minɛ sa an bɛɛ ka taa fasiriba ko Boubacar Traoré maa minnu yɛrɛ y'an kɔlɔsibaw ye n'o ye faama ye an ka finitigilakaw bɔgɔri o tuma ko danayabaliya de kɔni tun bɛ ka juguya olu ni ɲɔgɔn cɛ sabu yɛlɛma tun bɛ ka kɛ a tɛ ka kɛ ni sariya ye olu tɛ ɲininka u ka hakilinata la bɔgɔri ko min yɛrɛsago kɛ ye wa ko kuma kana munumunu dɛ k'o de kun ɲɔ ɲalen bɛ sanfɛ ye Mbandaw ni Mukutari Wani bolo o tuma nin y'a ko bɛɛ bannen sa fasiriba ko min ye commandant Baba Sise ye o tuma ale kɔni y'a yira k'a fɔ Mukutari Wani ale n'a bolodengɔni na ɲɛsin a ma premier ministre kɔrɔ Mbandaw bolodengɔni na ɲɛsin o fana ma transition ɲɛmaa kɔrɔ Boubacar Traoré o tuma min kɔni an ka jamana ye a bɛ labɛn kura la jɔn ni jɔn olu de bɛna labɛn kura baaraw sabati a ko o ɲininkali o to min bɛ yen kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ Yusuf Kamara ale ka sɛbɛnni don Yusuf Kamara ka fara indépendant mɔgɔw kan Buwa Jabate an b'u bɛɛ lajɛlen fo a ye n bila n bɛ n ka kurusi jalasiri o y'a sɔrɔ i bɛ ɲinw de bolo ni ne n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko nouvelle libération Mohamed Aga Aliyu nin ye a ka fasiri ye a ko halisa k'an ka tosira tɔ gan dɛ min ye Bandaw ye Bandaw ani a ka danga n'o ye colonel Asimu Goyita ye k'a bɛ waati jan bɔ k'u kun fɔ mɛ ɲɔgɔn kɔ koyi ko nka ko in k'a ko yɛrɛ bɔ dugu la k'a da kɛnɛ kan k'o sɔrɔla Mukutari Wani ka démission do di a kɛlen kɔ ka baara bila sɛbɛn ni k'o sɛbɛn ka ɲɛsin Bandaw ma cɛja i b'a ye
k'a fɔ bandaw tilala ka hakilinaw ni ka danaya ni k'o kɔrɔkɔrɔya ka ɲɛsin a ma ka tila ka yamaruya d'a ma k'a fɔ min ye gouvernement kura ye a ka maaw ɲini minnu bɛ se ka faso baara ni k'o kɛ gɛlɛya ni degun minnu bɛ jamanadenw kan fura bɛ se ka sɔrɔ o la cogo min na ko nka o taabolo min filɛ nin ye ko kabi o don fo ka na bugɔ bi la k'i b'a ye k'a fɔ min ye colonel Assimi Goïta n'a nɔfɛmaw ye minnu kɛla sabu ye ni ka Elhaji Ibrahim Boubacar Keïta jamanakuntigi kɔrɔ ni k'a ka fanga dafiri ka bɛn uti kalo dɔ tile 18 ma san 2020 wa ko n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ min ye colonel Assimi Goïta ye a n'a nɔfɛmɔgɔw kabi nin donni i n'a fɔ n da tula la cogo min na o bɛ k'u ɲimi wa o y'a jira k'a fɔ min ye maakɔrɔ ye n'o y'an ka cɛmancɛla fanga ɲɛmaakɔrɔ ye n'o ye bandaw ye cɛja ko a tun b'a la ka ko kɛ i n'a fɔ i yɛrɛ da tula la cogo min na a tɛ ka sarangana kɛ tuguni bawo maa n'a fɔra ko i ye maa dɔ ka dangan ye cɛndo maakɔrɔ don o kɔrɔ kun o ye ɲɛmajɔ ye ko dɔw bɛ yen man k'o lugu kɔni boloda bɛɛ ka taa sɔrɔ i ma maa dɔ hakilina ɲini kɛrɛnkɛrɛnnenya min y'i ka danga ye wa ka taa sɔrɔ fana o yɛrɛ de ye ko yɛrɛ kunba ye hali n'a sɔrɔla o sɛbɛn tɛ sɛbɛnfuraw kɔnɔna na wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ min ye colonel Assimi Goïta ye a jirala fasirikɛbaa fɛ k'a fɔ min ye a n'a nɔfɛmaw ye o y'a jira k'a fɔ bandaw ka danaya kurayali ka ɲɛsin Moktar Wani ma ko a ma kɛ u fɛla ko ye wa o y'a jira fana k'a fɔ min ye Moktar Wani ye a sigili hali n'a sɔrɔla o ma se ka fɛn ta ka bɔ a la ka sabu kɛ maa minnu bɛ yen n'o ye dɛmɛbagaw ye minnu bɛ jamana kɔ kan n'olu de kɔni ka babalikan a n'u ka kɔrɔfɔ caman bɛ yen n'u tala ka ɲɛsin anw ka jamana ma n'o kɛla sabu ye bandaw ka se k'a ka baara k'o latile a bolo ni a bɛ wele ko pression de l'extérieur i b'a ye k'a fɔ bandaw ale kɔni ka nin baara in boloda a hakililatigɛlen de ye a kɛ wa min ye babalikan ye o tala ka ɲɛsin sɔrɔdasilakaw ma n'o ye colonel Assimi Goïta n'a nɔfɛmaw ye k'a fɔ ko n'aw banna nin taabolo ninnu ma a bɛ kɛ sabu ye ni ka jamana ni k'a bila denkan dɔnna wa min ye jamana ka gɛlɛya ye n'o wulila bɛɛ i b'a ye jamanadenw n'u murutila jamana marali a bɛ gɛlɛya jamana marabaw bolo nin bɛɛ lajɛlen de kɛla sabu ye colonel Assimi Goïta a n'a nɔfɛmaw k'u da dulɔbaranin sigi u ka kɔrɔfɔ caman bɛ yen ni k'a mara u kɔnɔ fo ka taa se ntɛnɛn tɛmɛlen ma nɛgɛ kanɲɛ 16 waati min ye an ka gouvernement de transition ye o maaw sugandilen kɔ ni o sɛbɛn nana kalan an ka jabaranin kan n'o ye ORTM 1 ye i b'a ye k'a fɔ Assimi Goïta n'a ka maaw o y'a ye k'a fɔ olu ka maa minnu tun bɛ a kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya ministère de la défense des anciens combattants fo ka taa se an ka jamana kɔnɔna lakanaliko ma n'o ye ministère de l'intérieur de la protection civile ye olu bɛɛ lajɛlen ni Assimi masurunya maaw ye nin bɛɛ lajɛlen sen bɔla nin gouvernement kura in na wa o de kɛla sabu ye ni ka se ka nin tabila forobamugu la ni maa fila o ni ɲɔgɔn cɛ o y'a jira k'a fɔ nin taabolo min filɛ nin ye ni cɛkɔrɔba ka taabolo n'a ma kunbɛn joona a bɛna kɛ sabu ye ni ka jamana ni k'a dafiri gɛlɛya minnu an b'a kɔnɔna na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min na i n'a fɔ i yɛrɛ da tula la cogo min na b'an ka baarakɛlaw ka jamana baarakɛlaw ka lafasali tɔnjɛkuluba n'o ye UNTM ye o kɔni olu ye dɔgɔkun kelen baara bila kɛ ɔ dɔgɔkun filanan o fana kun daminɛna o de bɛna ntɛnɛn tɛmɛlen ma n'o kɔni kɛla sabu ye bandaw ani an ka cɛmancɛ fanga a fɔ an ka jamana cɛmancɛ fanga o fangabolo ɲɛma n'o ye Moktar Wani ye min ye Assimi Goïta n'a ka maaw ye o ye maa bila ka na u fila bɛɛ lajɛlen salo ni ka taa n'o ye kan Sunjata kɔnɔ Kati ka t'u lamara hali n'a sɔrɔla bolobɔrɔw kana kunungo u taara u ka denbaya la u kunungu lasogo bɛ sɔrɔdasilaka ninnu fɛ u taara so kunnafoniw lajɛya la u taara so u minɛlen ka taa yen u ɲininganiw dalakan na gundola kuma dɔw kun bɛ Assimi Goïta ka taa se Sadio Kamara ani colonel Modibo Kone ninnu bɛɛ lajɛlen kun kɛn bɛ ka anw ka jamana cɛbalenw bɛ se ka kɛlɛkɛminɛ ɲɛnamaw sɔrɔ cogo min na o baaraw n'o kumaɲɔgɔnyew kun kɛla o ni jamana wɛrɛ minnu ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ Irisi jamana i b'a ye k'a fɔ ko bandaw a ka taama dɔ senfɛ ka taa Faransi faaba kɔnɔna na a kɔni taara i n'a fɔ maa min taara Foronto a taara nin kɔrɔfɔ ninnu ni gundo ninnu bɛɛ lajɛlen walaka ye o kɔni de kɛla sabu ye sa min ye colonel Assimi Goïta ye k'a ni sɛbɛkɔrɔ tiɲɛ wa min ye ministre fila ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko kɔrɔ kun ye ɲɛmajɔ ye ko nka ko cɛmancɛ faga ɲɛma n'o ye bandaw ye cɛja k'a ka nin taabolo ye ko maa bɛ se ka bila minɛ min kɔnɔna na k'o tɛ minɛ ɲuman ye min ye jamana gundolakow ye hali ni maa ka di fɛn dɔw bɛ i ka du kɔnɔna na olu baro man ka bɔ yɔrɔ caman na ni maa mana ja cogo cogo i ka du ko dɔw bɛ yen o man ka fɔ maa wɛrɛ ɲɛnɛ nka n'i bɔra ka dugu ni dugu fo ka kwaji kɔsago ka taa o ko ka t'o gundo waraka fan wɛrɛ fɛ k'a bɛ kɛ sabu ye ni ka jamana ni k'a buruja min ye maa nu o bɛ siran ka tuguru ko minnu na ani ka u yɛrɛ minɛ ka ko minnu ta ka ɲɛsin anw ka jamana ma n'o ye jamana gundolakow dɔ bɛɛ i b'a ye o b'o o ko ninnu ni mafiyankow ta ni ka ɲɛsin jamana ma nin taabolo bɛɛ lajɛlen de farala ɲɔgɔn kan n'o kɛla sabu ye colonel Assimi Goïta n'o ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ye o kɔni ye maa bila ka na colonel bandaw ka a sasa ka taa ni a ye Kati awɔ
unana salo eradi ka yelena ye katiki katabla ka ngono nana wa mi chama joro fanga blu nyama fane Moktar Wan u blaje u fla blaje de salo la nyama ninga tu lasako wa ka jirula ka fo tabulo mi be ukoro ani se mi be ukoro ko ni te tabulo nyuma ni te jamana jo wale jamana do ye dana mi da uka elajibu Bokar Keta ka fanga dafulle ko haglna munun dala ko o kono ko tala ka wale ani ma fla fe ko wa ko mi ye uka fanga ye o koni abojila ka bubulo bi wa fo ka ta fo do mi ngelaza fanga briefing ngunta me kadani maflaka ubla jele a briefing farala kabuka wa mi ye colonel Asim Goita ye wati ne do na taw konnana aya jira ka fo jamana ma wala munumbe no so te civil la kawe foka ta se yende ma foka ta se M5 RP ma onu be kuma nyogo nyala mi ye onga jamana ye jamana jira fanga ya be se ka kunja chugomina o baro na buluda foka ta fo ko kalafta o bara munu ani do munu sugandila ka fo ko be bwa to kokorowa ko kalata no ye jamana kuntiga nyini le kalata we ko bara ko be ke awati ko folela ni ngwe saba mina ya sama gaba nouvelle libération konnana Mohamed Ag Aliou aleka fasiru bogari ali bi ne ben tike do nouvelle libération fasiru ba no ye Mohamed Ag Ali etuguni war trawre ako nitirimo kelela guno be boroto bogari John Tuma don ko ni kuma bisega teme nyemaw ni nyonche bogari abarata namase andala abarata namase guno fotugola war trawre Mali a bogari kabel langolo yan dondo de bogari ni ye ko laje mamunu ye nyemaw ye ulu ka koketa u ka kuma fota bogari ka kanga tenten aklimayala bogari minye dogodogo ni kuma ye o bitake sugula kuma ye minye ma flache kuma ye o bi dal lefe ganin ko yala jema ye ako guno be mi Mali kono o nyema kelo ne defana be bona yede voilà téléphone na kuma ma flache ndara borogen derive meta ni kuma jamana guno la kuma do boroboy o be singa wala gatati Mali na man tuko don jamana na mo sabali amayina bori me fengelen fie 2012 coup d'état makoro do ya fonye asigile klo bankana akon denge akon Mali ko bantola do akon Mali be ka buruja tuko mina mamunu ye nyemaw ye jamana na gundo de do jamana tabulo ye gundo de du be na gundo do du tigi be du mara na gundo ye tuko mina jamana marabo be jamana mara ni gundo nu dala fienra ku dala bla ka gundo imbe fo jamana donye jamana don jabe me jamana don be bla wale ma fo kunde wasa mugo ka do kebe ko chama kalama wa ko ni banga jamana ko ne ba ko jamana don jabe me jamana don ube bo fembe kalamo amai nu dun bora fembe kalamo mu kera sisan ko la blela tukuni akanasiga en fleur de konnala bore ne bentike do nouvelle libération fasire bando Mohamed Ali ye ako sika konte mila minye premier ministre kro bore ona da tariki la anga jamana kono no ye Moktar Wan ye Moktar Wan futaka bore okuma ko kuma nyonga temena ale ni ministre de min korali ni nyonche bore ko John tumeseka dala ko ni mina seka ke jamana kono abarata kerade fasiliba ko bogari ka jila jalembe minye juru koni o kun samanin be ni mafla ni nyonche premier ministre koro ani aka ministre de mini koro bogari no ye la ministre Seydou Traoré ye fasiliba ko akoni ya alaje minye sanuboro dobe anga jamanen kono kenya ba marabolo la no ye manan koto ye manan koto sanuboro ko bogari min koni ye a permis ko o kembe ntindi ndonye wari o kembe manganye o kembe wulika joye sabu faso Mali don do yibulu manabo no fe ninka soro wari minyi dnando yi anga jamana kono wari okuma kulu be wulika jola u be wulika jola wari warde ko nimbe kala mani wati ko nala wari fasiri bako ako bara min kera nin ko ina Seydou Lamini Traoré fe wari niya alaje min ko ni gouvernement ka Sénégalais ale ko ni téléphone de chino ye Salifou Diabaté secrétaire général du gouvernement bori ale ye téléphone ci mami mo o de ministre de min kroye no ye la ministre Seydou Traoré ye téléphone mbi chamo domuna o rasoro Moktar Wani aka gouvernement 1 o da kolon ci lendo aye woleli ke tugumina aye woleli ke monsieur le ministre Ini Nyankuma monsieur le ministre Yamara Dirama ninka bo gouvernement nyema yoro min ko ni yeseben fro ye ikata jona ke tegano blakala akoni misaka ke tugodi ne te barala ne ben tegano bla seben na tugodi mo ke ni kan jumaye ako meseka don juma ke ola ako sika ko ntemina okuma ka kon aka barabla nye okuma ibe o dondo kala anti-daté subhanallah ka kon aka barablanye anti-daté jamana kadri jamana nyemgo ulu ka kuma aw yarabe sunyali sendo mawko subhanallah umana tlatu go ya go jamana ware ka bala ka sunya ka wani kirin ko ire
i bɛ kuma dɔw mɛn i bɛ kirinɛ nin y'o ko dɔw di ayiwa Bɔkari Fasiriba n'o ye Mohamed Ak Aliyu ye a ko nin kumaɲɔgɔnya mun tɛmɛna Bɔkari malidenw kɔni de filɛ nin ye ka ni gunola kuma k'a sɔrɔ réseaux sociaux kan Bɔkari bɛɛ lajɛlen bɛ k'a lamɛn ni ka hakilina ye maaw y'a lamɛn Bɔkari a bɛ maanifin fari fa jamana ko la Fasiriba ko n'i y'a lajɛ min kɔni ye Mukutari Wani ye maa bɛ se ka min fɔ nin ko in na k'ale kɔni bɔra da fitinin fɛ a ko n'i y'a lajɛ n'a fɔra ko maa min bɔra da fitinin fɛ so kɔnɔ o tɛ so wulubɔda ya a bɔra fenêtre de fɛ a bɔcogo ma ɲa so wulubɔda dɛ o de ye da fitinin ye Bɔkari Fasiriba ko a ko Mukutari Wani k'a bɔcogo ma ɲa abada ko sabu ko funufunu b'a kɔ funufunu mun b'a kɔ Bɔkari ko funufunu ɲuman tɛ Fasiriba ko k'a yɛrɛ ka funufunu wulilenw don a ko n'i y'a lajɛ hakilina min taara min ye ni permis ko in ye min kɔni ye mana koto ye Bɔkari Tarawele o suma ko dugumajɛ ni ka yɛlɛma don ko la k'a ɲini ministre fɛ diyakoya a ko mun de kelen Mukutari Wani bila o la nafolo ko don wa i b'a sɔrɔ mugu surula ka sufɛ voilà kana siga bon wari ye sariya de warimugu ma ɲinɛ warimugu de bɛ maanifin bila k'i hali sunɔgɔ tɛ tɛmɛ voilà non wari ye fɛn bɛɛ tiɲɛ Mali kɔnɔ n'a fɔra sisan ko ne kan ka miliyɔn d'e ma sisan mugan t'e kunna e bɛ sunɔgɔ wa n'i ye se k'i ye yɛrɛ bɛ tugu lajɛ o mais miliyɔn in n'i y'a ye a dicogo ye sira jɛlen ye i bɛ n dɔn ye cɛ min ye n bɛ n da ka sunɔgɔ n b'a dɔn ni dugu jɛra n b'a sɔrɔ sira jɛlen kan nka n'a sɔrɔ a bɛ ka di sira nɔgɔlen na e Bɔkari b'i kɔrɔkɛ dɔn ye cɛ min ye a ye Buwa Jabate n t'a minɛ nafolomugu ma ɲi ala Bɔkari an kan kale o dunan ko ye Bɔkari bɛ si dɔn Fasiriba ko ayiwa an ka taa Jibi fɛ yen fɔlɔ an ka taa Buwa Jabate Bɔkari Fasiriba ko n'o ye Mohamed Aliyu ye a ko siga kɔni tɛ min na Mukutari Wani a kuma sululen bɔra ministeriya la Bɔkari Tarawele n'i y'a lajɛ min kɔni ye Salifu Jabate n'ale ye gouvernement secrétaire général kɔrɔ ye Bɔkari ale kɔni ye nɛgɛjurukan ni kumakan min ta ka Lamini Seydou Tarawele sɛgɛrɛ Bɔkari maa bɛ se k'a fɔ sa min kɔni ye gɛlɛya ye o y'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o tuma maa min kunna wolola ni nɛgɛjurucikan in na o de ye ministre des mines kɔrɔlen ye n'o ye Lamini Seydou Tarawele ye o kuma ko maa min don maa minnu bɛ ni maa b'i jigi d'a kan kan kelentigiya la faso kanu na Bɔkari Tarawele o kuma ko n'a y'a tu a t'a nɔ Bɔkari n'i y'a lajɛ o kuma ko wari ma maa min bɔ a ja kan n'o tɛ Bɔkari ko joona joona min tun ɲinina fɛ a tun b'a kɛ a ye wari ye koyi o ye tiɲɛ o ye tiɲɛ jɔnni bɛ taa baara kɛ Orange la de k'i ma wari i ka kuma ye tiɲɛ a ye wari wari t'ale ja wuli nin ye tiɲɛ Bɔkari Fasiriba ko a ko siga kɔni tɛ min na min kɔni ye min ye mana koto ye Bɔkari ale permis ko in a kuma cayara an ka jamana in kɔnɔ a ko sariya y'a bila yɔrɔ min na Bɔkari siga kɔni tɛ min na wuli ka man ka jɔ ka tɛmɛ o kan Bɔkari min kɔni ye an ka jamanadenw ye mun tora an ye ni k'an bolo di ɲɔgɔn ma Bɔkari min ye Mali bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na maliden min ni Ala kɔni y'o garisɛgɛ nin na Bɔkari ko an man ka bɛsɛnkɔniya wɛrɛ kɛ bilen janko a bɛ se ka puruti ka bɔ o bolo cogo min na a ko n'i y'a lajɛ yanni maa min bɛ taa kale da sinɛ ni kale ɲɛna kungo kɔnɔ mun t'a di i ka bamusoba ɲɛna min ye dunanw bɛɛ lajɛlen min na an ka jamana nafolo cɛ ka taa ni a ye faso maliden minnu bɛ n'u wulila k'u jɔ sariya kɔnɔna yɛrɛ la ni ka sɛbɛn sɔrɔ n'o ye yamaruya sɛbɛn ka bɔ jamanaw yɔrɔ ni ka baara boloda jamanadenw ye a ko o nafolo bɛ taa yɔrɔ jumɛn n'o tɛ to Mali kɔnɔ yan kunnafoni filanin ye an ye min bɔ nouvelle libération kɔnɔ Mohamed Ak Aliyu a ka sɛbɛnni don Mohamed Ak Aliyu an bɛ a fo ka nouvelle libération fasirijɛkulu k'o bɛɛ lajɛlen fo ni ne ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko l'indépendant maa min ka wuli ka jɔ ye nin o ye Musa Sayon Kamara ye Musa Sayon Kamara e ko M5RP ka laɲini a ma sabati wa min ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye ale sugandila koyi bawo n'i y'a ta k'a lajɛ min ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ min ye cɛja ye bandaw ka fara an ka cɛmancɛrɔ fangabulon ɲɛmaa kan n'o ye Mukutari Wani fulakɛ olu dansigila u ka ɲɛmaya la i b'a ye k'a fɔ min ye M5RP ye o ni colonel Assimi Goïta u ye ɲɔgɔn ye kɛ o ɲɔgɔn ye kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ a jiraliw la k'a fɔ min ye maa ye o k'o sugandi ka b'u ka jɛkulu ɲɛmaa min bɛna kɛ fangabulon ɲɛmaa kura o ɲɛmaa ye n'o ye primature o bɛna taa ni ka kalifa o tigi la wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ min ye M5RP ye a bɛ waati jan bɔ o bɛ wuli ka jɔ la n'a ma ɲɛ k'a fɔ jamanakuntigi kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga o dafirila hakilinajigi utukalo tɛmɛlen tile 18 san 2020 n'i y'a lajɛ min ye M5RP ye o ka taama o kɛla sabu ye ni k'o fanga dafiri sɔrɔsiw nana ni ka na baara tɔ ni k'a kunjɛ min ye M5RP ye fanga dafirilen kɔ o kɔni o kun ye hakilina dɔw ta ni o bɛ wele ko mesure ni o ye hakilinaw ye hakilina minnu n'olu bɛ an ka cɛmancɛrɛ fanga latileli ni k'o baaraw ni k'o kofɔ wa n'i y'a ta k'a lajɛ o sigi fɔra fɛn min ye cɛmancɛrɛ fanga ye bandaw ni a ka premier ministre Mukutari Wani o ka gouvernement sigi fɔra dama kana bugɔ sisan la kala kun tɛ ka don u
ɲina ka bɛn ni M5RP ka laɲiniw ye wa kɔsada in na i b'a ye k'a fɔ min ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ bandaw ka taa se Moktar Wade ma dansigi la u ka faamaya la i b'a ye k'a fɔ M5RP kɔni ka ɲɔgɔn ye kɔfɛ u ye laɲini ninnu ta kokuratu ni kura kan ka fiyɛ fa minnu fɛ ni k'olu ni ka ni kura fiyɛ o la min ye hakilina 17 ye n'o bɛ wele ko 17 mesures de rectification de la transition i b'a ye k'a fɔ o bila an bɛ hakilina 10 fana kɔnɔna na o kɔni o y'a jira k'a fɔ n'u kɔni tala ka baara kɛ ni o ye cɛmancɛ fanga laɲini minnu bɛ a kɔnɔna na a latileli ani cadrew ka sonyali jugu dan bɛ se ka sigi o la cogo min na ko baara ninnu bɛɛ lajɛlen na timɛ ka se a hakɛ la min ye kɔsada ye tɛgɛnkɔni ɲɔgɔn ye kɔfɛ i n'a fɔ n da tula la cogo min na min ye kabini ntɛnɛndon ninnu minɛlen kɔ ka yɛlɛ Kati kan militaire kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ M5RP ye ɲɔgɔn ye kɛ wa kunun ko ka dugu jabila i b'a ye k'a fɔ tɛgɛnkɔni sina maa min na o de ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye k'a fɔ k'ale na sugandi ka bila Moktar Wade nɔ na primature la awɔ kana siga awɔ sisan kɔni an bɛɛ bɛna to ka kɔrɔbɔrɔkan de fɔ kana siga o bila la an buranw tɛ wa n ko an buranw don awɔ subhanallah awɔ wanda subo awɔ kana siga idigere a daminɛ gabi kunu gabi ɲɛ fɛn fiɲɛ ta fan ye karamɔgɔ daba ɲumanna n y'a daminɛ i da kɔnɔ karamɔgɔ daba bi hali bilen a daminɛ o buwatɔ an ka taa ni sɛbɛn kɔnɔ ko ye sa maaw kɔrɔtɔlen don Dr Choguel Kokala Mayiga M5RP comité stratégique ɲɛma a sugandila wa ale de bɛna bila Moktar Wade nɔ na primature la wa n'i y'a ta k'a lajɛ a ko sugandili k'o tɛ olu bɔ u ka hakilina kan koyi min y'u ka hakilina 17 ye n'o kɔni n'o siraw labatola k'o siraw bɛɛ lajɛlen taama a bɛ kɛ sababu ye cɛmancɛ fanga laɲini minnu d'a ma ka ɲɛsin a ma n'a bɛ se ka kɛ lafiyada ka ɲɛsin jamana de kelen na bɛɛ lajɛlen ma kana ko sira fɛ kɛnɛya ko sira fɛ lakɔli ko sira fɛ faso nafolo bɛ se ka makaran cogo min na ka bɔ jugujuguw bolo o ko ni hakilina 17 n'a sira taamana o bɛ kɛ bɔda ɲumanba ye anw ka jamana ma min ye anw ka kalata fana o labɔnw ka se ka sabati jaabiw bɔlen kɔ kalata kɔfɛ fili ni kɛlɛw kana ye a ko kɔnɔna na k'o bɛɛ lajɛlen bɛ hakilina 17 in kɔnɔna na maa bɛ se k'a fɔ min ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye hali n'a ma deli ka kɛ premier ministre ye nin kɔni senfɛ a na premier ministre ani ka o glekiba ani k'o do sa o dolen kɔ min ye jamana ye a bɛ se ka taama cogo min na hakilisigi ni basigi kɔnɔ min ye anw ka haminaw ye k'o sira k'o bɛɛ lajɛlen ni ka fura sɔrɔ o gɛlɛyaw la a n'o baaraw ni k'o boloda nin kun ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ lɛnɛbana kɔnɔna na Musa Sayon Kamara a ka fasiri don Bokar Traoré ne bɛ n tigɛ don le prétoire fasiriba an ka jɛ ka sɛbɛn n'o ye la rédaction ye Bokari u ko an ka bɔ Bamakɔ Bokari ni ka taa Kayi an ka marayɔrɔ fɔlɔ Kayi fɛnɛ kilomètre 7 Bokari dugu min bɛ o de ye commune rurale Awa Denbaya Bokar Traoré ni samasamani bɛ fan caman fɛ Bokari olu ka sigida ɲɛma n'o ye maire ye Jibril Makan Njayi Bokar Traoré ale kɔni bɛ ka taa furutututu fasiriba ko n'i y'a mɛn ko développement o kuma Mali kɔnɔ bi ko f'i ka don commune Awa Denbaya la fasiriba ko a ko n'i ye a lajɛ waatiw bɔnbɛ kelen ma waatiw bɔnbɛ ɲɔgɔn man ka kelenw tɛ fasiriba ko a ko Jibril Makan Njayi bɛ sigi maire la don min na Bokari n'i y'a lajɛ gɛlɛya caman tun bɛ commune kɔnɔ gɛlɛya min ni maaw yɛrɛ tun t'a dɔn ko fura bɛ se ka sɔrɔ a la sabu a fɔra maa minnu kɔ Bokari n'i y'a lajɛ yɔrɔ kun bilisi ɲagaminen don Bokari n'i y'o gɛlɛyaw dɔw lajɛ o ye kalanko gɛlɛya ye o kuma tableaubaw ni ka taa bila koko jɔliw ale ni lakɔli karamɔgɔ ko o gɛlɛya tun bɛ kalansow la n'i y'a lajɛ fɛnɛ kɛnɛya sira kɔnɔna la gɛlɛya tun bɛ minɛnko ambulance ko ni ka taa bila baarakɛlaw la ale ni furakow la o fɛnɛ ye ko belebeleba ye kɛnɛya kɔnɔna la a ko n'i y'o fɛnɛ bɔra yen a ko gɛlɛya fɛnɛ tun bɛ jiko la min ye ji ye o tɛ ka sɔrɔ dugudenw bɛɛ lajɛlen fɛ a ko kɔlɔn dɔw senna n'o ye forage ye Bokari o caman fɛnɛ kun jɔlen bɛ Médine Luntu Bankasi ka taa bila Ekeɲu Lumba ale ni Fa Tola Bokari a ko n'i y'a lajɛ ni gɛlɛya ninnu a na kɛ sogokan ye a ko sabu kunu gɛlɛyaw tun bɛ yanni a bɛ sigi waati min na nka an bɛ don min na ko bi bolodi ɲɔgɔnma Bokari ko de b'a to ɲɛta bɛ sabati a ko maire nalen a ko parti ko tɛ a ko ɲɛda ko tɛ Bokar Traoré a ko teriya ko tɛ a ko gɛrɛn ko tɛ a ko jamana ko de don min bɛ se ka min kɛ k'o ka bila o la a ko ale kɔni mana k'a fɔ ko ale bɛna fɛn ɲinina a dugudenw kɔni danna ta
ka dale ka kale ka ku ɲɛ jɔyɔrɔ ye Bakari ko danaya mun filɛ nin k'ale tɛ b'o jigi kɔrɔ a ko mairie jɔyɔrɔ ye fɛn mun ye a dɔnnen don o de y'i kana ni nafasɔrɔ sira i ka commune kɔnɔna la min ye sigida ale ɲɛta bɛ se ka sabati cogo min na Bakari Fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ ji kɔni tun kɛn bɛ ka dugu dɔw siraw tiɲɛ a ko a ye wulikajɔ kɛ ni ka siraw labɛn ka ɲɛ a ko n'i y'a lajɛ carrière dɔ tun bɛ yen Bakari Tarawele mɔgɔ dɔw bɛ min kɔni fara k'a lɛsɛ fara min bɛ bi ni dɔw bɛ so jɔ n'a ye a bɛ kɛ sira ye fan dɔw fɛ Bakari min y'o carrière kɔnɔna ye a ko maa dɔw kɔni bɛ a n'olu ye bolo ni ɲɔgɔn ma kɛ Bakari olu bɛ se ka tɔrɔmɔɲɔni sɔrɔ cogo min na ni ka bɔ tɔɔrɔ jugu kɔnɔna la a ko n'i y'a lajɛ forages fɛnɛ dilanna min ye tableaubanw ka taa bila kɛnɛyaso furaw nana min ye écoliso ye classe bɛ ka clôturer min kɔni ye maître ye olu taara contrat la Bakari minɛnko gɛlɛya minnu tun bɛ olu bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔra min kɔni ye gendarmew ye olu ni dugudenw bɛnna ko la min b'a to bamanciya wale o bɛ se ka basi cogo min na ka bɔ dugu kɔnɔna la a ko an bɛ don min na ko bi ni kɔni y'a mɛn ko sigi ka fɔ bɛn ni kelenya i b'a fɔ ko awa denbaya Fasiriba ko a ko siga kɔni tɛ min na Bakari min ye restitution ye o bɛ boloda waati kɔrɔ bɛɛ lajɛlen na ni ka kominidenw wele min sɔrɔla kalo saba Bakari ni k'a yira dugudenw na min bɛ n'o ye majɛ n'u ko yira dugudenw na dugudenw fana jɔyɔrɔ ye min ye u ka wari bɔta ye min ye sabu maire sigilen bɛ dugudenw ka wari de makɔnɔni la o kana to bɔbaliya la tedereli ni ka taa bila taxi tɔw la Bakari dugudenw ko sara cogo na waati kelen na yaasa u jigi bɛ fɛn minnu kan o baaraw bɛ se ka sabati cogo min na Fasiriba ko a ko maa minnu taara ni ka contrat d'u ma o de dagosi ka bɔ fo ka dama tɛmɛ jiriw turula min ye kɛnɛyaso ni lakɔliso kɔnɔnaw ye min ye forages dilannen kɔfɛ Bakari min kɔni ye dugutigilakaw ye olu wulila ko dugu tɛ jɔ abada ɲɛmaw kɔ dugutigilakaw da bɛ se ka don cogo min na dugu jɔli kumaw la fɛn fɛn n'o bɛ kɛ k'a b'a sara dugutigi n'a ka conseillers la o fana b'a bilasira kosɛbɛ Fasiriba ko an bɛ don min na ko bi min kɔni ye Medina Kiɲu ka taa bila Luntu fa Tola Bakari o n'a lamini ni ka taa bila Komatara ale ni Bankasi Bakari ko lafiya da kɔni bɛ ni dugu kofɔlenw kɔnɔnaw la wa ko maa dɔw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ n'a dun ma k'a fɔ k'olu mago bɛ fɛn min na o ɲɛnabɔra ka ban Bakari k'olu kɔni ka duwawu ye min ye sa o de ye ko maire kɔni ka t'u kunna kuda yi sabu ko maa min bɛ k'i ɲɛji cɛ i b'o bo yen cogo di tuguni o ka bɔ i ka sigida kɔnɔna la o tuma min ye Jibirili Maganja ye Bakari o tuma k'a nakun kɛra fɛn min ye k'o dafara kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le prétoire kɔnɔ a ka bi bɔli don le prétoire an b'u fo ka farisojɛkulu maaw fo Buwa Jabate ko fɛn tɛ tɛgɛ min kɔnɔ n'i y'o tunamu laban o ye karili ni ne n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko la lettre du peuple la lettre du peuple nin ye Jean Goita nin ye a ka fasiri ye a ko an ka taa Welesebugu la dɛ zone OHVN zone OHVN kɔri cikɛla minnu bɛ yen olu kɔni kɛn bɛ ka tɛgɛnkɔni sin CMDT PDG la Dr Nango Dambɛlɛ ko a kɛn bɛ a b'a fɛ ni ka ɲagamili don u ka tɔn a lasira taamaliw la n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ min ye u ka lajɛrɛ dɔ bɛ yen u y'a sigi sen kan ka bɛn alamusa ma mɛ kalo tile 6 san 2021 n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ o foroba lajɛrɛ n'o n'a kɛla kunnafonidi ye ani hakililakuni ye ka ɲɛsin u ka délégués ni animateurs ma minnu y'u ka sous-secteur maa 11 ye zone OHVN kɔnɔna na Welesebugu la a kɔni a kɛla kɛnɛ min bɛɛ lajɛlen y'i kɔnɔko bɔ ni ka da kɛnɛ kan wa u senfɛ i b'a ye k'a fɔ u ka tɔnjɛkulu ɲɛma n'o y'u ka président ye président de l'union n'o ye Musa Samake ye ale kɔni a m'a ka kɔrɔfɔ ni k'o mara a kɔnɔ koyi a ye tɛgɛnkɔni si maa min fana na o de ye bi na maa min bɛ CMDT ɲɛmaaya la n'o y'a PDG ye Dr Nango Dambɛlɛ a ko siga kɛn bɛ a ma jɛkulu min n'o sigila sen kan a fɛ ni o jɛkulu tigilamɔgɔw kɔni bɛ wulikajɔ la a to a la n'a bɛ wele ko association Wetu o Wetu o kɛnin bɛ sabu ye ka wulikajɔ kɛ ka don olu kɔɔri sɛnɛnaw ka jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ ka se k'a fɔ u b'u kɔ don ɲɔgɔn na o kɔ don ɲɔgɔn na yen k'o bɛ na taa wolo fɛn min na k'o tɛ kɛ ɲuman ye ko bawo n'i y'a ta k'a lajɛ sanko min ye an ka kɔɔri ko ye a donna bisi baza la ɲinɛ labɛnw kɛn bɛ ka kɔɔri sɛnɛli ni ka o cikɛlaw ni ka o kɔnɔ kɔɔri jamana mago bɛ hakɛ min na n'o ye tonnage ye o ka se ka sɔrɔ min n'o boloda la hali n'o ma sɔrɔ majɛ mana kɛ fɛn min ye o danfara o kana caya kosɛbɛ min ye PDG ye a yɛrɛ ye taama kɛ o hakilinaw n'o o siratigɛ ninnu nɔfɛ nka kɔsada in a ka nin jɛkulu n'o ye association ye kɛnɛrɛ jɛkulu in n'o bɛ wele ko Wetu olu wulilen bɛ ka baara minnu boloda a bɛ ninnu ka baara ni k'a lanɔgɔ u bolo kosɛbɛ fasirikɛba n'o ye Jean Goita ye a ko nin foroba lajɛrɛ senfɛ ka bɛn mɛ kalo tile 6 ma ka bɛn alamusadonya dɔ ma san 2021 Welesebugu kɔnɔna na zone OHV ni kɔɔri cikɛlaw olu kɔni ye a jira u ka kɔrɔfɔw kɔnɔ k'a fɔ taabolo min bɛ nin ministre kɔrɔ in na n'o ye CMDT PDG
Dr Nango Dambele n'a ma a bolo kan ani a yɛrɛ ka senkɔrɔma dondo lafasali tɔnjɛkulu n'o ye association Wetu ye taabolo ni hakilina minnu bɛ o la n'o bɛ nu wulilen bɛ ni k'u cɛsiri ka don kɔɔri sɛnɛnɛw ni ɲɔgɔn cɛ zone OSVN kɔnɔna na Welesebugu kɔnɔna na k'u ka hakilina in u k'a bila ko bawo a bɛna taa wolo fɛn min na k'a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ min ye maa wɛrɛ ye ale ye kɔrɔfɔta n'o o ye papa Zani Dambele ye papa Zani Dambele ale y'a jira k'a fɔ min ye wulikajɔ ye o kɔni k'olu kun ye laɲini kɛ ka ɲɛsin SMDT ma k'a fɔ u mako bɛ cikɛyɔrɔ kɛnɛ min na Welesebugu zone OSVN kɔnɔna na k'o bɛ t'i jɔ hectare ba 800 ani 500 wa min sera ka sɔrɔ ka di o ma u ye 600 ye wa n'i ye a fɔ 600 ye wa n'i ye kɔrɔfɔ in ta k'a lajɛ k'a dulon bɛ laɲiniw ta la ka tɛngu décision min fana na o de ye décision 0039 juillet min kɔni ni a sigila sen kan avril kalo dɔ tile 19 san 2021 min kɔni bɛ ci kɛcogoya ani fɛn minnu n'olu kan ka ci kɛ n'o bɛ kɔɔri kofɔ ka taa se an ka sumanjalaw ma ani a priko kan ka sigi cogo minnu na o zone OSVN kɔnɔna na a y'o bɛɛ lajɛlen ni ka o maana a y'a jira fana k'a fɔ min ye campagne 2022 n'i ye kɔɔri kisɛman ta k'a lajɛ n'o ye coton graine ye fɛn min kɔni ni gouvernement ni o ni cikɛlaw bɛnna o kan k'o de ye ko a kilo kelen o kilo kelen a bɛ feere gouvernement b'a san cikɛlaw bolo 56 ko ka taa sɔrɔ cikɛlaw ka laɲini kun ye fɛn min ye o de ye kilo kelen o kilo kelen 60 ye ko majɛ dɔɔnin bɛ yenfan ninnu fɛ wa n'i ye kɔrɔfɔ fana ta k'a lajɛ min ye kɔɔri ko ye kɔɔri min n'o kan ka don a fɔ min ye engrais ko ye min n'o kan ka don kɔɔri ninnu kɔrɔla la n'i y'a ta k'a lajɛ gouvernement kɔni y'a jira k'a fɔ ko ale na sɔngɔjigi kɛ n'o bɛ subvention ko fɔ wa n'i bɛ fɛ k'a san jɛ fana na min ye bɔrɔ kelen kɔɔri fɛ nɔgɔ bɔrɔ o bɛ feere cikɛla ninnu ma 2000 ani 200 nka n'i bɛ fɛ k'a juru ta o bɛ t'i jɔ 2000 ani 300 ani dɔrɔmɛ 30 ani 80 la wa n'i ye kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ lajɛlen lajɛ ko laɲiniw kɔni kɛn bɛ ka ɲɛsin fɛn min ma o de ye Dr Nango Dambele a k'i sen bɔ u ka jɛkulu ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ min bɛna kɛ sabu ye waasa laɲini minnu n'o kɛn bɛ ka ɲɛsin olu ma o ka se k'u ka baara boloda i n'a fɔ u b'a fɛ k'a kɛ cogo min na min ye Dr Nango Dambele ye a yɛrɛ ye taama minnu kɛ k'a bɛ a kun dɔn taama ninnu kɛla waasa min ye kɔɔri ye cikɛlaw ka se ka sɔn ka se ka kɔɔri ci kɛ campagne 2021-2022 kɔnɔna na ko n'a taara fɔ k'a fɔ ale yɛrɛ nɔfɛ taama jɛkulu dɔ bɛ yen k'o b'a la ka farafarali boloda nin jɛkulu ninnu ni ɲɔgɔn cɛ k'a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ ko wa ko min ye u ka bureau fana renouvellement ye n'o de ye ka ninkura fiyɛ bureau kɔnɔna na maakɔrɔw u ka se ka don maakɔrɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ bɔ u ka bɔ wa min ye bureau kura ye u ka se ka sigi cikɛlaw tɔ la n'o ye kɔɔri sɛnɛna ninnu ye yɔrɔ kofolen caman na i n'a fɔ bila mara ka taa se kiya mara ma wa ko n'i y'o ta k'o lajɛ k'olu bureau k'o ma se ka kuraya fɔlɔ ka sabu kɛ Nango ka wuli ka jɔ jugu ye a n'a ka dɛmɛɲɔgɔn jɛkulu n'o ye kɛnyɛrɛ jɛkulu ye n'a bɛ wele ko association Wetu o kɔni bɛ min fɔ k'a taa ni ka segin k'o de ye Nango Dambele a ka kuma a ka nin lafasali tɔn jɛkulu fɛ u k'u sen bɔ u sen na waasa baara minnu boloda an bɛ u bolo o ka se ka a boloda ka ɲɛ min ye jamana ye a ka se ka nimisi wasa sɔrɔ nin kun ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ la lettre du peuple kɔnɔna na min ye Jean Goyita ye ale ka fasiri don ale de ma bila Baba Berete nɔ na awɔ mankan de ma wuli ale kɔ kita ni kitakaw yɛrɛ tun bɛ fɛ ka jeni yɛrɛ kɛ Mali ko in Mali ɲɛmaaya ko y'a brûleli man ɲi Bɔgɔli don dɔ bɛ se ni maaw welela mɔgɔw b'a fɔ ko n yafara Mali bɛ taa sira min kan a ko in bɛ ten dɛ wari don dɔ bɛ fɔ wari ko kana machine nata ka jɔyɔrɔ minɛ Mali kɔnɔ Bɔgɔli ka hakililajigi kɛ wari ni Ala ni kira sɔnna ma an jɛɲɔgɔn an kɔrɔkɛ Ala ma hinɛ la Seydou Traoré bamanan Seydou radio ye bonyamasegin min labɛn ni ka sigi a ye Bɔgɔli o ye sini juma ye an kɔrɔ kalo tile 28 Korofina ntolanci kɛnɛ la Bɔgɔli an ka weleweleda kan bɛ ka ɲɛsin maliden bɛɛ ma min ɲini mémorali ye k'a kɛ ntaman bonyamasegin a dabɔra laɲini min kama o laɲini ka sabati radio jigi dalen bɛ bɛɛ lajɛlen kan n'o ye jɛkafɔ ye a kɛn bɛ ka bɛɛ lajɛlen wele a kana an ka nin baara ɲɔgɔn fɛ an ka tulon kɛ ɲɔgɔn fɛ Bɔgɔli n'o ye tasibila tulon ye sabu an si tɛ tulokun gɛlɛya sigi la Bɔgɔli Traoré min ye bamanan ye baara ɲuman min kɛ radio la Bɔgɔli o de bonyamasegin bɛna ta k'a sɛgɛrɛ sini su Korofina ntolanci kɛnɛ kan k'a daminɛ 20h fo ka taa bila 6h du matin nka ni maa min ni fila min tulo b'an kana dugu in kɔnɔ numukɛ ka kuma don ni ka san 3 tura minɛ ka na n'o ye sisan n b'a dɔn k'a fɔ ko fulaw bɛ dugu kɔnɔ sisan fulaw tɛ dugu kɔnɔ Bamakɔ fulaw kɔni sabali ka ɲi fulaw ye misigɛnnaw de ye n'o tɛ fulakɛ ka n'i yɛrɛ yira na sisan san 3 tura Bamakɔ fula yanni an bɛ bɔ studio kɔnɔ ko n tura filɛ ni numukɛ t'i mago la a filɛ nin ye a bɛ kɛ cogo di an ka dɛgɛ min o bɛ bɛn
Bakari Tarawele n'i ye nɛn ye bolodenkɔniw ni ɲɔgɔn cɛ n'a tɛ tulu nɔfɛ a bɛ kwa nɔfɛ siga t'o la n bala cogo bɛ di Boy Jabate ni ne tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko Nouvelle Horizon Nouvelle Horizon nin ye Tuguna A Traoré nin ye a ka fasiri ye a ko min ye Colonel Assimi Goïta a ye wulikajɔ min kɛ cɛja nɔfɛ n'o ye bandaw ye ka taa se cɛmancɛla fangabulon ɲɛmaa ma n'o ye fulakɛ ye Moctar Wane k'u ka fanga ni ka dansigi a la o kɔrɔfɔ min bɔra ka bin i b'a ye k'a fɔ kabini ntɛnɛn don fo kunungo nɛgɛ kanɲɛ 15 waati n'o bɛna anw ka nɛgɛ kanɲɛ 19 ma Bamakɔ yan i b'a ye k'a fɔ min ye Conseil de sécurité des Nations Unies n'o ye diɲɛ seleke naani tɔnba o ka bolofara min n'o ɲɛsin bɛ kanako ma olu ye ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye kɛrɛnkɛrɛnlen min kɔni ni a laɲinina Faransi jamana fɛ ani farafin jamana wɛrɛw i n'a fɔ Niger jamana Tunisie Kenya fo ka taa se Saint-Vincent et les Grenadines olu bɛɛ lajɛlen de ye kuleka bɔ ka ɲɛsin Nations Unies ma waasa anw ka jamana basigi bɛ se ka n'o kɔnɔna na cogo min na lajɛrɛ in ka se ka sigi teliya la nin lajɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnlen i b'a ye k'a fɔ sigilen kɔ hakili jagabɔw ta la ka ɲɛsin Mali gɛlɛya ma min ye anw ka jamana ye ha ka ja kɛrɛnkɛrɛnya la min ye Colonel Assimi Goïta n'a nɔfɛmaw ye ko fɛn jumɛn kan ka ta ni ka ɲɛsin u ma ɲagili sen na i b'a ye k'a fɔ o ye ko in ta ni ka segin o kɔni y'a jira k'a fɔ fanga k'a to taalen ni ka daraki ka bɔ jamanakuntigi bolo k'o kɔni k'o tɛ ko bɛnta ye wa min ye Nations Unies ye kabi a kunungo fo a bi o y'a jira k'a fɔ min ye fanga senkɔrɔmacɛ ye olu fɔra d'anw ma deli ka don jɛla o kɛbɔw fɛ wa k'a tɛna fɔlɔ faso Mali b'a la wa min ye Colonel Assimi Goïta ye a ko min ye ɲagili kɔni ye ko o tɛna ɲagili kuma kɔni ma bɔ u da kɔnɔna na wa ko min ye cɛmancɛla fanga ye kalo 18 min dala ka kalifa o la ni bandaw tun ye cɛmancɛla fanga yɛrɛ ɲɛmaa ye Assimi Goïta n'o ye Colonel Assimi Goïta ye o y'a ka danga ye k'o kɔni k'u na fɛɛrɛ ni dabali suguya bɛɛ lajɛlen tigɛ kalo 18 hali n'a sɔrɔla kalo caman kɛla la ka ban a tɔni min bɛ yen o bɛ se ka kɛ cogo min na hakilisigi ni basigi kɔnɔ min ye Colonel Assimi Goïta ye ale fana ye a jira yani ninnu ka lajɛrɛ sigi waati kan sen kan k'a fɔ ko min ye bandaw ye n'o ye cɛja ye ka taa se Moctar Wane ma k'u ye gouvernement filanan min n'o sigina n'a lisi kalanna ntɛnɛn tɛmɛlen min ye anw ka ORTM jabarani ORTM 1 kan jabarani sanfɛla la ko o lisi min n'o dilanna ko sarangalen ma kɛ ale n'a ka maaw na wa a ka maa minnu tun bɛ a kɔnɔna na n'o ye SNSP maaw ye k'olu kɔni tɛgɛ ko ka bɔ baara la k'o de ma bɛn ko wa ko min ye jamana ka taabolo ni gundɔla ko caman ye k'o kɔrɔfɔ k'o de tun b'a la ka sansalama min ye bandaw fɛ ye a ka taamaw na Faransi jamana kɔnɔna na wa o de kɛla sabu ye min ye ani Moctar Wane ye ale ka se ka dansigi u ka fanga na wa ko min ye wulikajɔ ye waati ni don nataw kɔnɔna na ko a na fɛɛrɛ ni dabali sugu bɛɛ lajɛlen fana tigɛ min ye kalata min n'o baaraw labɔn bɛ sen na n'a boloda bɛ ka bila bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min na san 2022 la ko a tɛ bɔ a dagɔkɔrɔ a bɛɛ lajɛlen na timɛ i n'a fɔ a fɔla cogo min na bɛnkɛla fɛn min kan ko baara na kɛ ni o waleya ye wa o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen kɔsada in na hali n'a sɔrɔla wele bila an bɛ M5 RFP ma olu ka se ka maa sugandi ka di u ma i n'a fɔ yani an ka taa dɛgɛ min i b'a ye k'a fɔ n datula Sogɛli Kokala Mayiga la o kɔni sugandila M5 RFP to a la o bɛna kɛ premier ministre ye cɛmancɛla fanga premier ministre wa min ye wulikajɔw ye maa min n'o kan ka jamana mara o labɛnw n'o ɲɔgɔn yew fana bɛ sen na wa nin kɛnɛ in kɔnɔna na Nations Unies la n'o ye New York jamana faaba ye i b'a ye k'a fɔ min ye maa ye ale kɔni tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ min ye MINUSMA ye o bolofara min n'o bɛ anw ka jamana kɔnɔ ka taa se Nations Unies yɛrɛ ɲɛmaaba ma n'o Antonio Guterres ye ale y'a jira k'a fɔ jamana faso Maliba ka taabolo ninnu k'o bɛ k'a kamana gan kosɛbɛ ko wa ko a siralen don n'a tɛna taa wolo fɛn wɛrɛ la wa a y'a jira fana k'a fɔ min ye a ka ciden kɛrɛnkɛrɛnlen min n'o bɛ jamana faso Maliba kɔnɔna na yan k'o n'a kɛ a kumada ye wa min ye wulikajɔw ye o na sabati waasa min ye nin cɛmancɛla fanga ye a ka se ka kuncɛko ɲuman sɔrɔ min ye Stéphane Dujarric ye ale min n'o bɛ Nations Unies to a la wa n'o ye a ka kuma lasela ye o fana y'a jira a ka kɔrɔfɔ kɔnɔ k'a fɔ k'olu ni jɛkulu min bɛ baara la n'o de ye MINUSMA ye n'o bolofara bɛ anw ka jamana kɔnɔ ka taa se CEDEAO ma farafinna tile fɛ bolo kɛlɛya tɔnba fo ka taa se Union Africaine ma nin bɛɛ lajɛlen kɔni kɛn bɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cɛmancɛla fanga in bɛ se ka kuncɛ cogo min na k'a sɔrɔ gɛlɛya ni bisi basama don a kɔnɔ kokura o kɔni o baaraw n'o fɛlɛw kɔni b'a la ka tigɛ ko wa ko min ye anw ka jamana ye k'a fɔ ko bamuru de bɛ na ta ni ka
danga kunjama ka foka na nyagiwa sanction kula ko lute o danga konnana ko ga ko CEDEAO ni ino africani olu mana bla danga mina katase minusuma nyama ya bluma ko na tugu uko ko ga ko mi angwa jamana ye ko be la yini minge o de na manya ka fo ma flami no lugu mina naka yela nuye katika konnana bolo bolo kana ka be kunungo ko ga ko la yini munumbe ke o de jamanjaro fanga atabulu o bela jele me sega latle jugo mina ko ka sigi u jugo gorola adam na jugo mina ka kunjete ko ye uga haminai ni nguye sabai minaya sama ga bonu bele orizo konnana tuguna atrawere aka fasiridu wari ka min faritaka lamenigon ko kuyu ka dementike malila ni wati kono kuyu ka dementike pew aiwa okuma ibora ka sanction go mo fono nyangeliye okuma kangan siko kane no be ke obe bosida ma udi dakono aiwa bor ne bentike do la sentinelle wari min koni ye fura ko ye wari biso malena min koni ye akilna tameni ko de no bora Yolando Jacquin fe wari ibaye ka fo goyava no ye buyaki ye wari okuma ko fen krengranin do fen do min kan anga nyina maya mo kosbe wari fen chama banchela wari amika matrafanga adabora ko min kama o domala be ma chama na wari min koni buyaki ye wari ibaye ka fo kun nafa belebele obe Allah nafa mumbala wari na dumen ka fo kanga bara kuna fondiye wari ijako ya nabe seben konnala aka kanga dalame ba kuloka fasiriba ko buyaki ni ya laje yiri dindo yiri mi na de bori adin ka timi sigoro jibala bori ni ya laje etimie ndoronte dunga fa ndoronte ako abe mako were dlan ako ni ya laje aka mako dlan wa bori odi ye joli chabe mamunu na bori ko abe joli jigi bori mamunu yi makuma ba uye bori nu be fe ka pasa ka dobu ka poala bori ka jugo de ma abara te yera sembo maula ha subhanallah on ma yati yara la ne ko illa mu ce sabali ce jalani jibi ko mara ga dugu min ce jalani ni jibi bebe category labi ana meri goni bada mara ga dugu min ce jalani abakala ubenye wari fasiriba ko akoni ya laje o doron fenete ni ye jabeti ye no ye sugoro dumbana ye ako akanyo fena mo kosbe wari ni ya laje am misali tamasere chama yira ma munun be nini de kumbe uka wari ulu koni ya matarafa ako matarafalin te dora ye minye abulu ye wari ibito ko nin kare ninka wulika mi wati ani wati wari kengren la sokmadani wulada katwa ka kudai fo wati jam sika kon temina kiban noye ako fena ma ka boy minye jolisira la banaw ye wari ka be jolisira ko ko ka jenin ka sira la bla wari ninga manifun kishi krisi cardiaque ma ako ko buyaki ko ni an nafaka bon ko sube ni mami refene ba dendu wari sika ko nte minna minye konona banaw ye o kuma kibe tangaw ma no yere billa ku ka fura de flan ye wari krengren la mamum be ni furu ko ni bunye dandali wari ka furu ka pete kuma lo ba faki kono katara ka furuci buyaki denduni buyaki bulu jimini voilà ambambe anga naturelu lawo ene o fo yana ambambe anga naturelu la kata ni ne be kuma ya ne ko awu mangombe koroleka awu koroleka ibi korolenka o kuma tuga korolenka njwa tuga korolenka korolengo ine be laba bori kuma yira tenga tizanu yewa bimuluni nana ye chocolat nyimaku nganifi aiwa ebo benya do alawa ai lawa na ga thérapeutique boaje bate barabano tonu ubete fi mami probola boaje bate ambete fe wa etefino buga tefimina ambanga tijani furakeli kala aiwa wa bina to teferolo be dimi korona chene bika fo utekelenyo bori minyi fasiri baye akobuyaki bulu ani buyaki de ako abe mago munu dla ulle flani ye bori ninga kunguru ni faraka minte seben yere kono bori minyi ambi kalambulon kono bori siga koni timina mamunu ka bana e tifodi banaw ye woson kelengelen abulu a sandoro ika kochokocho ika chongo ka jini doni kala ka lamaga ika mi tifodi mana ki nokuba kuna tukutu amase do dama chien sabadro bana ha do tro bo mami be fonowo minte fonowo docteur Jabate ala kama jangu anga soro barajila minjani
Bakari a bɛ bi tabila yan o bɛ bɛn kunnafoni b'an bolo Bakari n'i y'o minɛ sani ne ye sabu ni ɲɛmayaso ye yamaruya d'a ma Bakari n'an tilala an bɛ waleɲumandɔn ta ni ka ɲɛmayaso sɛgɛrɛ ka waleɲumandɔn ta maa minnu y'an lamɛn arajo minnu ye fiɲɛkala tulukula minnu ka bila na an bɛ nin bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ Bakari ni ka tila ka n ka technicien fo k'o waleɲumandɔn ni kunnafoni kelen ni Ala ni kira sɔnna ma nɛgɛ kaɲa 20 su na kunnafoni bɛɛ santalama surafana to maa dun sini juma o kuma Bakari kunnafoni kɛnɛ wɛrɛ bɛ tila ka dayɛlɛ n'o ye juwakun kunnafoni laban ye karamɔgɔ Daba Tunkara fɛ Bakari yanni an m'an kɔ don ɲɔgɔn na Bakari kunnafoni damadɔ bɔra an ka ɲɛmayaso la grand frère mun don grand frère Kamalenba bon Kamalenba a ti bɛɛ de minɛ quoi ni ne y'a to e m'a ye ne b'a fɔ i ma dɔgɔ wa parce que i tɛ kɔrɔw de bonya o de ka problème bon a ti bɛɛ de minɛ Kamalenba in filɛ nin ye ko Kamalenba ye yangan fɛ de a ti bɛɛ de minɛ quoi dɔw bɛ yen a b'o minɛ dɔw bɛ a t'o minɛ Modibo Sumare commune 3 CCRF ɲɛmaaba an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn maa min don a tigɛ ka di kosɛbɛ Bakari kɔnɔfara bien a tigɛ ka di o la kosɛbɛ dɛ an bɛ bi ta bila Bakari sɔɔni sisan o de y'a kuruma a bɛ n'a sigi a ka kɛnɛ kan sunkalo banna ka ban o de y'a kɔrɔni o tuma min ye kɔrɔni i t'o cɔn cɛ wa e b'o ɲɛdɔn wa ka sabali min ye o de ye Bakari an bɛna kɛnɛ labila ye Jibi ale tun bolo bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛjuru la a ni ce a ka tulomajɔ la a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa salaam